sɔgɔlen don an na ni wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛɛ lajɛlen ɲɛtuma aw bisimila bi a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana état major général des armées a ko a b'a kunnafoniya da fasoden bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko ka sanga ni juillet kalo tile 18 tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 3 kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 30 bɔɲanko kɔni ye ko an ka jamana fintigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ sandare kɔni dugu kɔnɔna la u ye wulikajɔ kɔni kɛ min sera k'a to u ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw kɔni ka binkani wale dɔ kɔni ko tiɲɛ i ka dɔn k'a fɔ u kɔni kun ka ca u nana i ka dɔn k'a fɔ motow de la moto mugan bɔɲanko u sigilen kun don a ka maa fila de u kɔni ye u kunda i ka dɔn k'a fɔ gendarmerie kɔni ka mɛ ala barika la an ka jamana fintigilakaw kɔni sera ka i ka dɔn k'a fɔ ka sebagaya sɔrɔ u kɔni kan min na masi kɔni ma bɔnɛ ni la an ka fintigilakaw kan ni fan fɛ nka i ka dɔn k'a fɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilama ninnu n'u kɔni kun marifaw b'u bolo u bunatigɛ ma se ka dɔn u bolila u bolitɔla u taara ka motow to ka i ka dɔn k'a fɔ su fana to u kɔ ka da ka i ka dɔn k'a fɔ jɛma dugu kɔni kɔnɔ ranfort kɔni bɔra yen nɔ ka i kunna i ka dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔli kɔni kan o de kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ni binkani wale tigilama olu kɔni boli la okumu kelen kɔnɔna la état major k'a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan juillet kalo tile 14 i ka dɔn k'a fɔ ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 30 bɔɲanko kɔni an ka jamana fintigilakaw ka wulikajɔ i ka dɔn k'a fɔ yoroso kɔni marabolo kɔnɔna la i ka dɔn k'a fɔ u sera ka karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ni o kɔni ye terroriste kɔni u ka base dɔ kɔni bɛ ka o kɔni si latunu i ka dɔn k'a fɔ u ka wulikajɔ kɔni kɔnɔna la u sera ka arajo taliki kelen kɔni sɔrɔ u kɔ telefɔni kelen i ka dɔn k'a fɔ ani militaire samara 2 o kɔni sɔrɔ lu kɔ parce que munition min kɔni bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ 7,62 mm kɔnɔna o sɔrɔla u kɔ i ka dɔn k'a fɔ fura caman fana kɔni sɔrɔla u kɔ o kunnafoniya kelen kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ juillet kalo tile 17 tɛmɛnen san 2024 an ka jamana fintigilakaw fana u ka wulikajɔ kɔni sera k'a to i ka dɔn k'a fɔ dawuna dugu kɔnɔna ni o bɛ kilomɛtiri 45 bɔɲanko ɲɔgɔn kɔni tile bi yanfa kɔni fɛ u sera k'a to u ye sebagaya kɔni sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilama caman kan u kɔni minnu kɔni bɔnɛ u ni na i ka dɔn k'a fɔ o wulikajɔ kelen kɔni na u kɔni sera ka moto 5 kɔni sɔrɔ u kɔ o kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ taliku waliko min kɔni suguya ye TYT kɔni ye o kelen kɔni sɔrɔla u kɔ fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ arajo chargeur kɔni ma o fɛnɛ kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ téléphone portable o fɛnɛ 2 kɔni sɔrɔla u kɔ ani ka dɔn k'a fɔ PM o kɔni 3 fana sɔrɔla u kɔ i ka dɔn k'a fɔ an ka fintigilakaw kɔni ni minɛn ninnu bɛɛ kɔni cɛ u kɔ u kɛlen kɔfɛ ka sebagaya sɔrɔ u kan o kama an ka jamana état major général des armées a kɔni ye a fɔ a ka kunnafoniya kɔnɔna la ko jamanaden min bɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka i hakili sigi an ka jamana fintigilakaw ko ni ala kɔni sɔnna a ma u kɔni bɛ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni bɛɛ wɔgɔbɛ o mana kɛ wo kɔnɔ ka u kɔni sira tunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ walasa jamanadenw hakili ni u ni bɛ se ka lafiya cogo min an bɛ taa Sikaso région kɔnɔna la ka sanga ni an ka jamana ba Maliba o ni ka dɔn k'a fɔ fédération russe kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma okumu kɔnɔna i ka dɔn k'a fɔ Sikaso mara kɔni a gouverneur ni o ye madame Kante Marie Claire Dambele ye ale kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ balo di dɔw kɔni kɛ min kɛra Sikaso kɔni duguma sigibaw kɔni ma o bɛ tali kɛ balofɛnw kɔni na i ka dɔn k'a fɔ ni waleya kɔni fɔra Sikaso kaw fɛ ani ka dɔn k'a fɔ Sikaso kɔni gouverneur ma olu kɔni fɛ an bɛ wagati min na samiya kɔni ale donna i ka dɔn k'a fɔ jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'a sɔrɔ san kɔni ka suma yɔrɔ caman na o wagati kelen na an ka jamana météo maaw kɔni ko k'u bɛ a kɔni a fɔ n'i y'a da jamanaden bɛɛ lajɛlen kulo kan ka bɛɛ bagabaga ka bɛɛ ja kɔni siran ɲɛ ka d'a kan a yɛrɛ k'a fɔ ni san de kɔni bɛ na maaw bɛ téléphone de kɔni bɔ a tɛ u bali u ka appel la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tɛ maaw kɔni bali connexion na a dun yɛrɛ la k'a fɔ ko ɲina san kɔni san pɛrɛn kɔni o ka ca a la kosɛbɛ mɔgɔw ka u farasi u yɛrɛ la sinon kaba kɔni a bɛna jigin kosɛbɛ yɛrɛ de ɲina o kama o dɔw kɔni sɔrɔli sababu bɛ se ka na ni téléphone ni télé ani machine ma fɛnw yɛrɛ kɔni mɛnɛni ani o manipuleli kɔni san jukɔrɔla la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka a kɔni jigin o kama ko ni san mɛna bɛɛ lajɛlen ka sabali ka i ka machine ma fɛnw kɔni faga a timɛ a mɛlenba kɔni heure 2 ni san bɛ ka na a bɛ tigɛ i bɛ se ka i ka mako ɲɛ fɛnw kɔni ɲɛnabɔ o kɔfɛ tuguni ni waleya ninnu dabilali bɛ se ka kɛ sababu ye k'i yɛrɛ ni kisi ka maa wɛrɛ ni kisi ka d'a kan n'a bɛ jigin yɔrɔ kelen na a tɛ se ka jigin maa kelen kɔni k'a dɔw la kɛrɛfɛmaaw fana bɛ u ta sɔrɔ a la an
ameta gawo region konna la kire la arabu goro ika don ka fo karu kana dine tigla ma wal ma marfati buna tige baldo koni kunana kani dugum koni ka mishude koni che ka tagani aye ika don ka fo kasangani ka don ka fo siriya koni dili anga jamana fintigla ka koni ma munye wuli ka jo koni ke u koni sera ka mishi abeta bioro boyankola u koni sera ka olude koni la sore ka don ka fo karu kana dine tigla ma olu bolo min koni kala ika don ka fo ju kalo kleta anani temeni karido ika don kasangani tarata do temeni ju kalo kleta ani woro samba fla ani muganda ni ka don ka fo warabiya koni parki konna la anga jamana fintigla ka kire la akera ka ika don anga jamana chef d'état major yere koni ale ka posti konna la ika don ka fo uye ni ma ko fole nunu munu ka mishu koni daragila ula walma aminana ula uye uga mishu koni la sekuma mi kara ni soja ko ba ika ka fo ama ulu yere fe ama fo ala kan kishini nyona ko chamama ala ka anga jamana fintigla ka ufanga si halibi somya koni ale duna kosobe ika don ka fo anga jamana konna la ma chama bora asigiro la ka sabu ke la kana baliyaw ani anyogona chama wero koni madobe no ulula mun kon te so kono mana bugu di bubulu ani karta bugu ni samya koni medo obeke olu hammi wakati kosobe ube kamana gan kosobe kada ka ni san koni na lidam ne ni finya boyana togo dola wali mani ji boyana togo dola absega sabu ka olu koni ka minon koni che katane wal maka uka mana bugu ka karta bugu koni olu che o kama koni me makari kan fo wili da koni da kata anga jamana nyemo ani karo ka fo ma bela jira fefe ko mi se ka demeta ka nyeshuma ni wakati ko fole nunu kon la kada ka ukon be wakati mi kono farati yere do kumate ayira la ko nyina san kono akaba peron ulu koni ka chanto ko yamina Musa Jakiteni ale koni sanfɛ lakɔlideni o étudiant ye ale kɔni bɔra ka a kunnafoniya yira ko bogotigini dɔ kɔni tunna i ka dɔn ka fɔ a yɛrɛ kɔni tɔgɔ de ko Sitan Traoré ko kabini kunungo wuladafɛla yanfanw fɛ deni kɔni tunna min tunni na a kɔni nana a yɛrɛ sɔrɔ ale bolo min na ale taara n'a ye u kɔni ka so a ka kumaw kɔnɔna la a ye a yira ka fɔ ko a kɔni bɛ baara la i ka dɔn ka fɔ muso dɔ fɛ yen nɔ min kɔni tɔgɔ de ye ko Umu ni ale yɛrɛ sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen don Dawudabugu kɔni ma ko ka kunnafoniya cari maa min kɔni mana kɛ Sitan Traoré dɔnba ye walima maa min mana kɛ Umu dɔnba ye a ka patroni u ka kuma lase o ma walasa a ka se ka na deni kɔni nɔfɛ kunnafoniya wɛrɛw kɔni na ko ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 99 55 53 0 I n'a fɔ a tun fɔra an ka jamana kalanko minisiri kɔni fɛ cogoya min na ko bi juma ni ala ma basi kɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati o fɛn min DF ye ni o ye diplôme d'études fondamentales o kɔni jaabiw bɛ bɔ a fɔra cogo min na a kɛra tentɔ bi sɔgɔmaden na DF jaabiw ale kɔni bɔra ka bin i ka dɔn k'a fɔ min yɛrɛ kɔni na kasibaw cayara wa yɛlɛbaw fana kɔni cayara ka d'a kan maa caman kɔni olu donna examen salle kɔnɔ minnu yɛrɛ kɔni dalen don u ka dɔnniyaw la minnu dalen don u ka kɛlenw kɔni na i ka dɔn k'a fɔ examen papiers kɔni sanfɛ olu caman ye nisɔndiya kɔni kun dɔw bi an b'a fɔ ala ka san wɛrɛ defu kɔni yira na minnu ye defu sɔrɔ ala ka kɔtaw tɔ olu nɔgɔya u ye i ka dɔn k'a fɔ subahana mansiw kɔni sanfɛla la ni o kɔni ye ordinateur ye ani i ka dɔn k'a fɔ informatique kɔni domaine kɔnɔna olu ye kabini jumadon tɛmɛnen kɔni na gɛlɛya dɔw kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ informatique kɔni binna kun ka diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ min yɛrɛ kɔni kɛmɛ sabu ye ka dekunba kɔni se i ka dɔn k'a fɔ baara minnu bɛ sen na ni o dɔw bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Jeux olympiques 2024 min kɔni bɛ ka kɛ Paris dugu kɔni kɔnɔna la o kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ ani entreprise ba caman ani cakɛda ba caman kɔni a bɛ ka gɛlɛyaba kɔni lase u ma i ka dɔn ka sanga ni CrowdStrike kɔni o ɲɛmaaba ni o ye o patron ni o ye groupe américain dɔ kɔni minnu ka baara kɔni bɛnnen don i ka dɔn ka fɔ cyber sécurité kɔni ma u ye a yira k'a fɔ k'u bɛ baaraw tila ka sigi sen kan walasa ka se ka ni dekun kɔni furakɛ ka bɔ yen nɔ i ka dɔn ka fɔ subahana mansiw kɔni sanfɛla la Il y avait la paix et maintenant le monde s'explose autour de nous, a déclaré Trump. Aka kuma la ni a ta galaje aya yira ka fɔ ko bɛɛ kun bɛ siran olu ɲɛ ka da kan olu de tun ka farin ni bɛɛ ye olu de tun bonyani don ni bɛɛ ye ko yɛrɛ fɔ tɛ nka ko ka sanga ni ka dɔn ka fɔ Victor Oben ka kuma kɔni ye ko Russie jamana kɔni bɛ siran ale Trump ɲɛ wa Chine jamana fana kun bɛ siran ale Trump ɲɛ i n'a fɔ diɲɛ bɛɛ kun bɛ siran olu ɲɛ cogoya min na ko fo si ma tɛmɛ ko nka ko n'i ye a ta lajɛ sisan nɔ ko diɲɛ kɔni o bɛ ka exploser olu kɔni kɛrɛfɛ i ka dɔn ka fɔ a ye ni kunnafoniya kɔni di i ka dɔn ka fɔ a ka discours min kɔnɔna la min kɛra i ka dɔn ka fɔ convention nationale républicaine kɔnɔna kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni carila i ka dɔn ka fɔ Sunday Times fɛ
ami an ka bi kunnafoni olu kun cɛ farikolo ɲɛnajɛ bina ko kan fɛn min ka dɔn ka fɔ coupe du monde du basket U17 fille i ka dɔn an ka jamana samata sɛgɛ musoman olu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan nka olu ka i ka dɔn ka fɔ tagali o kɔni danna sira la ka sanga ni a ye i ka dɔn ka fɔ arabado juillet kalo tile 17 san 2024 an ka jamana samata sɛgɛ musoman olu ni Japon musolakaw kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ match min kɔnɔna Japon musolakaw olu ye sebaga sɔrɔ an ka musoman olu kɔni kan ni ka dɔn ka fɔ 160 ye Japon ka olu kɔni ye ka dɔn ka fɔ 100 don an ka musolakaw olu kɔni sera ka 60 de kɔni don nin kɔni kɛra sabu ye ka an ka jamana samata sɛgɛw kɔni ka tagali kɔni k'o dan sira la ka da ka u bɔra 8e de finale de kɔni na wa nin kɔni na u tɛna se ka garisɛgɛ kɔni sɔrɔ walasa ka se ka competition tɔ kɔni laban Mali kunnafoni bolo sira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni adamadaman de an b'a fɔ aw ni ci a ka lamɛnli ko ɲuman na aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bolo sira la kunnafoniya jɛlen mi sɔrɔ yen nɔ de aw kan bɛ don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ